Ni fɔɲɔgɔn kɔ min donna Urukiya Traoré n'a furukɛ kɔrɔ min ye Belgique ka jamanaden ye Jean Gussen ni ɲɔgɔn cɛ san 2019 waatiw ka kɛɲɛ ni a furukɛ kɔrɔ ka se ka ɲɛda a den kan. N'o tun kɛra sababu ye ka Urukiya Traoré lase kasoladon ma, sera ka bɛnkan dɔ sɔrɔ a n'a furukɛ kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ min jalatigɛliw kɛra Bruxelleskaw ka kiiritigɛso fɛ. U ka kiiritigɛ dɔ senfɛ, kiiritigɛ min kɛra u maa damadɔ ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ Urukiya Traoré yɛrɛ ka surunnadonikɛlaw olu y'a kunnafoni sɛbɛntiya cogo min na. Bi Madame Traoré y'a ka kanabilali sɔrɔ n'o ye Liberté ye. Nin kɛra a ka surunnadonikɛla Dimitri Debeko ale ka laseli ye. Nin dɔnkilidalaba in ni gitarifɔla don n'a si ye san 51 ye labilala jumadon a tun ɲankira kabiri octobre kalo san 2023 Bruxelleskaw ka kiiritigɛso fɛ ka bila san 2 kaso la. K'a sabu kɛ k'a y'a cɛda tun a furukɛ kɔrɔ ka se k'a ɲɛda a den kan. Nin kiiritigɛ ɲanki min tun bilala kana o waatiw la tun dara gwɛlɛya dɔw kan ka da kan ko Urukiya Traoré tun ma sɔn abada kiiritigɛlaw olu ka laɲiniw ma. N'o ɲɛsina a den labilali ma ka segin ka taa a fa fɛ yen ko Urukiya Traoré tun banna o ma pewu. O de kɛra sababu ye ka kiiritigɛ ɲanki bin a kɔ kan u ka sɔrɔ k'a minɛ ka bila kaso la. An bɛ don min ko min bi kunnafoni labanw kɔni y'a yira k'a fɔ ko Urukiya Traoré sɔnna ka kumaɲɔgɔnya siraw datigɛ a n'a furukɛ kɔrɔ Jean Gussen ni ɲɔgɔn cɛ walasa u maa fila bɛɛ lajɛlen ka se ka yamaruya sɔrɔ k'u den ye. Den min yɛrɛ bɛ Mali jamana kɔnɔ an bɛ ka nin kunnafoni lase aw ma waati min na.